tile 25 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ sibiridon septembre kalo tile 23 san 2023 kɔnɔna na tribune des Nations Unies ale kɛnɛ kan an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ale yɛrɛ yamaruya ɲini kɛ yamaruya minnu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ba Maliba ale yɛrɛ kɔni bɛ ka a dakan o yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. A tilala tun k'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna kɛ kosɛbɛ walasa fanga tigilamɔgɔ olu bɛ se k'u ka baara tɛmɛ ko ɲuman kɛ cogoya min na. Tribune des Nations Unies kɛnɛ kan a y'a ta kuma caman wɛrɛ la i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye Niger ka ko a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛna u da don intervention militaire la tuguni intervention militaire min ni o yɛrɛ kɔni bɛ CEDEAO kun ka k'o ɲɛsin Niger ma ko o yɛrɛ kɔni to olu fɛ la koyi tuguni. An bɛ taa Kɛnɛdugu juma don septembre kalo tile 22 san 2023 kɔnɔna sɔgɔmada fɛ kari dɔ ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ k'a kun bɔ Sikaso k'a kun da Bamakɔ kan a yirala k'a fɔ kari ale yɛrɛ ye siraba kasara kɛ siraba kasara min yɛrɛ kɔnɔna na ni maa 38 o yɛrɛ kɔni tun bɛ kari kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa 5 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na minnu bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli badane ma Ala k'o di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ halisa an bɛ Ala deli Ala ka dɔ bɔ siraba kasara la. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔnfɛla la k'a daminɛ Tɔnbɔkutu la ka taa Duwanza la a yirala k'a fɔ binkani wale minnu bɛ ka kɛ olu fɛ yen nɔ o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ dadigi ka sabu olu ka baloko o sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ kɛlɛ o ye minnu b'o jabalaw la n'an bɛ olu wele ko déplacé interne a yirala k'a fɔ olu ka ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka sigi sen kan dɔɔni dɔɔni mais olu yɛrɛ kɔni hakilina ye ka segin ka taa u jabala la. Halisa an bɛ to an ka kɔrɔnfɛ kibaru la an bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw pankuru dɔ o yɛrɛ kɔni binna pankuru min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ an ka paramilitaire caman kun b'a kɔnɔ ani an ka kɛlɛkɛminɛn caman a yirala k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn caman kɔni o yɛrɛ kɔni tiɲɛna mais min yɛrɛ kɔni ye maaw ta fan ye kunnafoniya ma di olu la fɔlɔ. An bɛ taa kɔka kibaru la Faransi jamana ɲɛmɔgɔ a y'a yira k'a fɔ ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Niger ɲamɛkaw fɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka minɛnw ta ni Ala sɔnna ma yanni san 2024 cɛ a y'a yira k'a fɔ ko olu ka masi o yɛrɛ kɔni tɛna to ɲamɛkaw olu yɛrɛ fɛ yen nɔ ko olu ka masi o yɛrɛ kɔni tɛna to ɲamɛkaw fɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma wagati min na ko o yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko olu ka lasigiden min ni u bɛ ɲamɛ ko o bɛ a ka minɛnw cɛla ka bɔ yen nɔ. Halisa an bɛ to Faransi ale yɛrɛ kɔni ka kibaruyaw kɔnɔna na MHD ni ale yɛrɛ kɔni dɔnkilidalaba ye ni a sigiyɔrɔ o kɔni kun bɛnnen don Faransi ma kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ɲangini ale ka ɲangini min ni ale yɛrɛ kɔni kan ka san 18 o yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ kɛ ka sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni sen yela bɔnɛni na min ni o yɛrɛ kɔni kɛla san 2018 kɔnɔna na. An bɛ taa Bɛnɛ a yirala k'a fɔ Bɛnɛkaw fɛ yen nɔ tasuma mɛnɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɛla olu fɛ yen nɔ sibiridon san 2023 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 9 waati a yirala k'a fɔ tasuma mɛnɛ o yɛrɛ kɔni kɛla u ka taji bila yɔrɔ dɔ la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa damadɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna ni na minnu bɔnɛna ni na an bɛ Ala deli badane ma Ala k'o di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso a yirala k'a fɔ docteur dɔ ni ale yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Burkina Faso ma ni ale yɛrɛ kɔni kun ye kumakan cɛjugu ta ko o ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ni ale bɛ wele ko capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni ɲangini da kan ɲangini yɛrɛ ye min ye o de ka docteur kɛ in kɛ a bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a ka taa lajɛ fɛn min bɛ kɛlɛ la a ka se k'o dɔn. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ u ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka feerefɛnw ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.